Alhamdulillahi rabbil alamin. André. Salas ke André ni so. Ko bashitila. Bashitana. Ko? Ngo salas ke André ni so mo. Awam so lamne. Et parce que bi salas o dugula. Kati. Bon. C'est la ville garnison. Bon anta lamno kama. Ah. Mais ama lamne parce que jamana bi chugo mina. Ah. Fora ko beki rejati surasi ablay. Naam. O ko jamana ere lakana ni kama. Jamana bi sabo gela ko chugo mina ko jamana de beka ere ke surasi. A fokunte a bete marfachi. A fokun ye surasi bi jamana bla fembe sanche. Naam. Ko anga taw sira kan o de kan ko am sika lamne. Aywa. Donc il se colle mine. Donc am se la soufo. Am sura sufu kerengana nyana. Sabula kunu kunye uka donye. Naam. O amedo ke wulika jom chesri munum bisena sisa an klubo kuma munu fanana. Halsa ala ka jawla. Naam. Jamana kuma boli kama. Ala ku lakana. Naam. Ala ku tanga jugu toroma. Aywa. Oh. André. Abla nan. Chukroba do konema ko kele keron ko ko te chefre ka dala kuma. O chen. Naam. A kerango che fari ka chan. Sabula na kera nyana. Kuma do ale da gumi so ay mako bollum fe. Allah akbar. O de kama. Bon ma ko che faran dala kuma te ni kele keranko. Oh kuma do admaniya konna na ko chama mi no na kera mako ko ibi kuma chama fo. Bi fenci ma wa fo nene kuma kana ne ba keta. Nga kuma do ni a so ere kuma ko kana get suko ke. Tubarakallah. Awo. Do fana ko dongo do chefari ko ishimacha. O chen ko bete jam ko la dongo do abuga nya. Dongo de bi chew kan. Nam. Able. Donola. Ire bi dese. Allah akbar. Ire bi dese donola. On nga kuma do la abe faka mun fo adamadiya konna na fem bete jam ko la ble Allah akbar donola abija donola bigoya on nga nakira ngana akadi la kuma be able o te kula bantai mo ko blo hakilla ko te jam ko la kuma be aywa ko meshila amba ko jeni muye ko kele fariya chogo ajugara chogo ko satabisa ko jugu tege bi jogi me dangama dembi sigi ka la kale fana fo ita soro. O chen sabula ni ye ko laje ko ma gwan chugo jenotiga kono ama kala chugo naam mo do soro mo mala kali d'accord o bi ala ka semin ko fo ba jira ka fo ko fengo fe jenotiga ngono naam atise ban bela blay ati ban bela kabako ko ma ke chugo abita ka dotui ama juga chugo abita ka dotui amisal lama ta coronavirus ya est-ce que tola to fi na ko lo fagal da mo ko ikum yere kum yisi ka mere kuma do la ko yisi kana ta ka mo to ay nga mo to ka la kalewa est-ce que tola o mo re ta ka wuli ka utika se uga baro ma ko ma gwa chugo ablay nam do wala kale tubarakallah ewa mun kera kuno fana bala kale bi parce que wori ko ma yisi glendo Oye. Awa oye ablay awo tubarakallah ewa bien me donju mena folo be abla ame jumando la jamle kalo kle muka ani klendo nam samba fla ani muka ni fla o fasriba ko ne sebene ke fasri gafo kono nam amna la frete folo mi kasika o kuma wado nyefo mo ko famel kasika sura kula bi fana amna sebe gafo la de amina bi don fana sebe gafo la to tan ka fo ibe ka sara kari o ya sutra juma ambo fo ando sebe ka gafo la oche o kanga sebe sara kari asutra kara juma akanga nyafote o tige dori ma bi fana mna sebe gafo la o kanga ke akanga sebe aywa bismillah parce qu'on va faut que les hommages de Ibeka ont eu lieu le vendredi mais il est décédé le dimanche oche akanga sebe te ka foko Ibeka fatura kardo wako asutrali re fana kera juma wula fe awo aywa donc on va faut bismillah amba damini l'indicateur de renouveau ale musebe bi somodana ale rekomane do Ibeka ka su konyawla ka foko abike génie militaire la Bamako ya no so mandaina mimi talike foro nyasimbe
ni ale ye Togo président ye a bɛ CEDEAO fana na ko ale kɔni kɛlen don ka a ye turu dɔ cɛ Bamakɔ yan nɔ hali mɔmɛ a nana teliya ka segin teliya la k'a kun nana mun na a nana mun t'o dɔn ayiwa a nana a taara a nana dɔrɔn a taara o dun ko datugulen don a nana cogo di a dun bɛ CEDEAO la o bon datugulen ale furadama ma jɛn n'a ye mais ale b'a la o parce que ko a fɔra o tɔgɔ de la a fɔra u tɔgɔ la nka i b'a dɔn jamanaw ka ko kuma ka ca bilen ayiwa tubaarikala faamuna nka kaba daminɛ ale ma sɔn a ma ni ma fili ni ka kunnafoniw kan ye Nigéria jamana ɲɛmaa fana ma sɔn tubaarikala ko in ma n'ale tun tɛ kɛnɛ kan yɛrɛ awɔ o kɔrɔ de ye k'a banna de voilà sinon fɛn bɛ taa don min na ale tun tɛ kɛnɛ kan awɔ a ma taa a y'i ka nisɔngoya jira ko in na kaba daminɛ bien donc a nana a taara an m'a dɔn an m'a ye mais mun fɔra o fana ma dɔn na kɛnɛ indicateur mɔgɔw bɔlen don ko dɔw kalama ayiwa olu kɛmɛ ka a ɲininkali tɔ min bila yan nɔ ayiwa min bɛ tali kɛ ɲakili minnu ni CEDEAO olu ta ka ɲɛsin ma ko yala ko BCEAO b'a fɛ ka anw ka sɔrɔ fiɲɛ tigɛ an ka sɔrɔ la wa siga t'o la o fana ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Kayi ko mɔgɔ minnu bɛ lakɔli mɛtiriya kalan na yen nɔ k'olu wulilen don k'u jɔ u ka musakaw nɔfɛ n'o ye boursiw ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Coupe d'Afrique des Nations CAN Cameroun 2021 a bɛ nani ko Mali kɔni kɛra jɔyɔrɔ fɔlɔ ye a ka kulu kɔnɔ k'an ni Guinée équatoriale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ u bɔ ko nata in na Ala ka diya u na o ye huitième de finale ye maa saba k'olu kɔni ɲagatara siraban kasara senfɛ Kulikoro ayiwa Ala ka hinɛ u la ka yafa u ma amina gafe mun tɔgɔ l'histoire faso ka fasiri ale fana ko di a sɛbɛntiya k'a fɔ colonel Asimi Goïta ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ minnu b'a la ka kɛ ko a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa min b'a to an ka armée ale bɛ se ka kɛ an sago ye cogo min na ko wulikajɔ ninnu kɛkun ye o de ye a y'a fɔ a ka san 20 janvier laseli hukumu kɔnɔna na u kɛmɛ ka cɛ saba fana kunkolo foto bila nɔ k'olu b'a la ka kɛlɛ kɛ ani ka wulikajɔw kɛ bɛɛ misi sabati cogo min na colonel Asimi Goïta colonel Sadio Camara ani colonel Ismaël Wage olu jaw de don a bila tubaarikala ninnu de bɛ fanga la nin waati in na l'indépendant ale ye mun fɔ a kɛmɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ colonel Asimi Goïta y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan min bɛ an ni jamana dɔw cɛ lakanako sira kan ko segin b'a la ka kɛ a bɛnkan ninnu dɔw kan ko kura dɔw yɛrɛ fana ko tɛgɛnɔbila kɛra olu la CEDEAO ka ɲakiliko siratigɛ la ko Ablaye Diop kɔni ye kumaɲɔgɔnyaw daminɛ dogo la ka ban dogo la a y'a ka kɛ kɛnɛ kan da ye a kana kɛ dogo ye daminɛ dugu la fɔlɔ n'u taara u k'a fɔ an ta to do kɔ o do u kana taa dɔrɔn n'a fɔra u bɛna fɔ yan tɔ u k'a fɔ an ta to an bɛ taa kuma n'u ye a banna ni mun bɔra u b'u fɔ an ye wa an b'o dɔrɔn de kɔ an ye kunnafoni fɔlɔ dɔw wɛrɛ sɔrɔ n'olu sinsinnen kɛra k'u ye san 2 de fɔ fɔlɔ tubaarikala san 2 fɔ ko a ka t'o la kumaɲɔgɔnw bɛna taa kɛ o hakilila ninnu kan a bila ni bɛn kɛra kan a tɛna fɔ maaw ye a bɛna fɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ IBK ka fatuluko in na ko maître Gakou ani Amadou Touré olu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin cɛba in ma ani ko a sukuɲɔgɔn kɔni bɛna kɛ bi ni juma jiginna ka jira se k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔw k'u ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛnna fɔlen na k'u ka pankurunw ye pandi daminɛ Musa Mara parti yɛlɛma ɲɛmɔgɔ kɔrɔ don ale kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ kalataw bolo dacogo kura la ko a ka wusa jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔw ani politiki ɲɛmɔgɔw ni ladara ɲɛmɔgɔw ni fasodenw tɔgɔla tɔn ɲɛmɔgɔw u ka sigi ka kuma ka bɛn fɔlen dɔ kan k'o de ka wusa ko la le républicain ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko colonel Asimi Goïta a jira k'a fɔ ko bi kɔni ko Mali finitigiw kɔni b'a la ka kɛ u yɛrɛ ye k'u b'a la ka san sɔrɔ kosɛbɛ 20 janvier hukumu kɔnɔna na finitigi minnu binna kunnawolo kɛnɛ kan ko olu somɔgɔw ko sefa wari miliyari 2 jate bilara olu ka bolo kan walasa ka u ɲɛji cɛ miliyari 2 ni kɛmɛ ni miliyari 400 voilà o de dir'u ma chèque yɛrɛ dir'u ma ko a jira k'a fɔ Etienne Fakawasi sogo ye ŋanamu dɔw kɛ ani ka fɛn dɔw bamayɛlɛma k'o de kama ko a bilara ka taa kaso la a bila an dan ayiwa an k'an kɔlɔsi ni waati in na yɔrɔ l'histoire de Bamako b'a fɔ Bamako wula ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko munna Togo jamana ɲɛmɔgɔ in nana Bamako yan n t'o dɔn
min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Mali ni an jɛɲɔgɔn dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko a ko ka kalan bi kosɛbɛ sabula ko jamana marabagaw y'a jira k'a fɔ ko pankurun min ni Alimaɲi jamana kɛlɛkɛcɛw ka pankurun dɔ don n'a bila ko u kana u ma jɛn fiyewu a ka pan ka taa Gawo min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka sukoɲaw ale fana kumalen don o kan ko jamana ɲɛmɔgɔ foyi t'a la ka bɔ CEDEAO jamanaw kɔnɔ ka na Mali kɔnɔ yan nɔ. An tɛ jɛnɔ ye n'u ma ka embargo wuli maa si tɛ na yan. Yɔrɔ Mali tribune b'a kuncɛ. Ayiwa ale sera ma sisan ka sɛbɛntiya k'a fɔ ko Dr Ali Tunkara ale kumalen don k'a fɔ ko ko ni golobagɛlɛba fɛn o fɛn donna Mali jamana kɔnɔ k'o kɔni bɛ se kɛ sababu ye ka to saheli jamanaw fana olu bɛɛ lajɛlen ka lengelanga bila dan ko ni ko min sera Mali ma k'u sigi n'a ye k'a fɔ u yɛrɛ fana bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔ sɔrɔ u ka jamanaw kɔnɔ ko Mali finitigiw ka 20 janvier ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na bamanciya walew kɛlɛli yabila ye ko sinsin b'a la ka kɛ o kan kosɛbɛ ɲinan ta in siratigɛ la. Modibo Mbawu Makalu ale kɔni y'a sɛmɛntiya ni sɔrɔ ko dɔnba don ko an kan ka ban ko min kana kɛ fiyewu ko de ye ka kɛlɛ ka an ni CEDEAO ka se ka kɛlɛ ko de man ɲi an ka bɛn fɔli na ko de ka fisa a ko la kosɛbɛ a bila an dan. Sɔgɔmada na kunnafoni teliw naamu an b'olu sonsori a bila ye an b'o sonsori yan d'accord n'i y'o sonsori yan wula fɛ i bɛ wuli k'i jɔ i tile fɛ sara a bɛ kɛ ten voilà mɛ ka n'i da ala ka hinɛ Musa Tarawele la waati min na an ni Burkina bɛ ɲɔgɔn na ko ayiwa ko Mali da a yɛrɛ k'a lajɛ dɛ ko bɛ n kɛlɛ ko n tɛ kɛlɛ fɛ ko mu bɔ ko bɛ n biɲɛ sigi o mu bɔ ko bɛ n ɲɔniyɛn da o mu bɔ ko bɛ n fɔ ko n tɛ aw fana damatɛmɛ sa damatɛmɛ ala ka hinɛ Musa la ale ko ten i bila o damatɛmɛ ni mɔgɔ k'a bɛ ɲɔni k'i bin n'i y'i sigi o kan k'a bɔ n'o ma bɔ i sigi n'aw halisa k'a bɛ ɲɔni k'i da n'i da ko mu bɔ ko bɛ n fofo o ne fana ko n tɛ non a man ka bɔ don min na kɛlɛ bɛ na kɛ su min na a y'o de fɔ ko yɛlɛ b'a fɛ ka n fa ko k'an ka kɛlɛ kɛ n ko n tɛ kɛlɛ fɛ ko u bɛ ɲɔniŋuɲɛ sigi u bɛ turulen da ko mɛ bɛ se k'u bɛ fofo ko ne fana ko n tɛ se n tɛ u tɛ fofo o y'a jo ye o y'a jo ye o y'a jo ye o ye Musa Tarawele jo ye o y'a jo ye o de ye kɛlɛ k'u ye n tɛ kɛlɛ fɛ o ye tiɲɛ mɛ i bɛ min ko ma sɔn n ka ye n da ka ban i bɛ yɛlɛ nka o ko la ko awɔ ko n t'a la tiɲɛ yɛrɛ la a kuma ka ca a kuma ka ca bon aw ni CEDEAO b'o de la sisan tiɲɛ na CEDEAO ta in a kuma ka ca sisan Abulaye an bɛ dugawu de kɛ Abulaye Diop bɛ wuli ka jɔ minnu na ala ka fanga don olu la walasa ko in ka se ka kɛ ko sababa ye amin ya rabi bɛnɲɔgɔnya ka sɔrɔ amin an bɛɛ ka lafiya bɛɛ o de la Abulaye amin ya rabi sigiɲɔgɔnya a ma kɛ cogo o cogo n'aw ma bɛn naamu Abulaye don dɔ la sigi ko ka ca a siga t'o la awɔ an ka bɛn o de ka fisa ayiwa sisan an bɛna mun fɔ kunu tɛ 20 janvier wa bi ye 21 janvier kunu ɲagaɲaga kɛra Kati Kati tɛ dugu gansan ye dɛ Kati kɔni o tɛ an ka CEDEAO ka faaba ye dɛ yan. C'est la capitale des militaires, hein, Kati. C'est la capitale des militaires. Oui, tiens, c'est l'un des plus grands camps du Mali. Hein. Ah, sinon le plus grand, parce que il y a un fait là, on a dit on a eu un fait. Kati fanga ka beaucoup souvent. Ayo. Bi kunu ko 20 janvier ko anga sadda suka don. Bon, sisan an bɛna fɛn saba de fɔ mɔgɔw k'o faamu k'o bɔ ɲɔgɔn na. Nka n'an y'o fɔ faamuli bɛ sɔrɔ mɔgɔw bɛ se ka hakili bɛ sɔn. 20 janvier tɛ an ka faso armée a création dɔ ye dɛ fo mɔgɔw k'o dɔn. An ka faso armée a créera le 1er octobre 60 Modibo de fɛ. Mais a créé ko Modibo ye yamana d'u ma u ka faso cɛw bɔ k'a kɛ maliyɛn k'a kɛ SADAS ye pour que an ka se k'an yɛrɛ kalan. SADAS jɔlen kɛ kan bateau 4 jɔra ka ban SADAS pɛrɛlen don Modibo ye fɛn fɛn mun ye lasigiden mun bɛ kɔ kan anw ka jamana na Modibo y'o wele k'a bɛn don 20 janvier 61 de ma 20 janvier 61 Modibo y'u bɛɛ wele Kuluba
ko ye na ko kuma be mfolo ka fo français même ba fait aka fo aw be nyina aw be ke cédé donc lasigide fefe bamako watinna molbu yu wele ani France lasigide ka tanu e kulba ku sigi ako aka wole kumte ko worede mba fe ka ka don aw ka me aw ka ke cédé ka France vle amni France ay horonyata antu nyongona tuguni mba fo France aka sada su membe anga jamana dugu kolokan u be ka boya anya faruma anya rabi jona anya kala kanay wa wele kunde aw ni ci aw ni baraji molbu mate moka ay akuma bane de ya ko aw wele kunde woye aw be ke cede France ba leme mbe anyi nu fe u ka base fenfe fu malla u be seda su fenfe bala u be kata halim ma kele ngana to o le 20 janvier 2061 donc o kuma horanya kuma ani chefria kuma o de foro do o de taraka ke anga sada su ka donye sans yelema don non o sera don o ba ke o yelema don donc Modibo ya France de domine France quand il y a un problème te quel temps fait donc ama yere nyini en fana bita Modibo au fo le 20 janvier le 8 juillet 61 janvier février mars avril mai juin kala woroko France ya ka minauche base aérienne de Kati base terrestre de Kati où ya damena Kati defolo où ya minauta où ya seda subo le 8 juillet, Kalokelen Woko 61, la base aérienne de Tassalit, qu'on fait, Oubiro Minabi, Oyo Fanabla. Le 2 août 1961, base de Gao, aérienne de Gao, Oyo Fanabla Kanabongo Kata. Maintenant, entre le 2 et le 5 septembre 61, ils ont laissé la base de Kai, la base de Nyoro, la base de Segou, le Sévaré de Tombokto Fanabla. Maintenant, le 5 septembre 61, au Foudat Fanabko Minade, 20 janvier, 5 septembre 61. C'est dans le laba moumie Faradje et Toubaboula. Aya Senta Kabo Malila, Kado Pangula Kata français. Enfin, on s'est guitare à base belle. Aya France drapeau Samakadigi, Ayan Tayele, encore 40 taille. Aya Bayera la Kana, Aya Bayera Koroshi. Donc, au début, 20 janvier, au doni fana molibo yo ke don ka ke bulon to ka blala ni tara monument de l'indépendance là ni bi nyesi ka fo bita jikroni ni yelle banque eco banque verme sera buloni katana e fo jikroni fana rompoina au de l'avenue 5 septembre 61 base A base B foyer d'hygiène foyer militaire Kampara et bitemo bela donc molibo yo bolonda la pour ka ke hakli diga amana nyinoko. Maintenant, 20 janvier 1962, sans quel oko, Moribo ko amita kati, amita nyenaje ke sadasuye, uka kana umuye kanye, amna yelamane ke kake ambisebela sadasu ba donc ambisebela français ou kado ambisebela. Donc 20 janvier 1962, premier anniversaire. Sur la place d'armes de Kati était présent le général Abdoulaye Soumaré, le colonel Sékou Traoré, 11 coups de canon pour accueillir le président Modibo Keïta, Jean-Marie Koné, Yacouba Maïga et Maman Alassane Haïdara, l'ensemble des responsables politiques et l'ensemble du Djoutoumou et de Kolokani étaient présents à Kati ce jour-là. Donc, à Karakobaye. À Karakobaye. Modibo Kobi, Amna Koumaïra, Amna Veko, place du 20 janvier de Kati. Défilé Kerere Kounoum. Faut le voir pour ma place 31. Modibo Kobi à Bana. Place du 20 31, il faut. Amboye effacé, Ambia faux, place du 20 janvier 1961. Il y a pas moi. Quand Galieni, quand Galieni, il faut tout dire, à partir du 20 janvier 1962, c'est quand Sundiata Keïta, en souvenir de l'empereur Sundiata fondateur du Mali. Alors, place Rodobé, il faut place Joffre. Quand place Joffre, tu place Joffre Touni, à partir d'aujourd'hui, c'est place José Traoré. Oui, quand l'avenue Magin, Bolondo Bekaiba faut l'avenue Magin. Non, à partir de 20 janvier 62, c'est l'avenue Bandjougou Diara. Il y avait aussi l'avenue Archina Arakati. C'est devenu maintenant l'avenue du lieutenant Sambourou Diakité. Il y avait l'avenue Bougé qui est devenue l'avenue Manson de la Samba. Moriboko a connu, c'est connu. Maintenant, il y a une route qui part aussi, l'avenue Babemba Traoré, au lieu de l'avenue de Mission, l'avenue Babemba Traoré, ça va de l'est, ça passe vers la Mission pour aller à Okorola. Donc, Moribo est ninde ke odo. Donc, tout là, à Beboui. Tu vas beaucoup, à Yobe, parce que Boka, un yara là de la Togo, Nanga Yara Moufti Foli Togo, Kosan Ambayere. Voilà, nous tu m'as fait quoi de foyer.
défilé kɛra yɔrɔ min na Kati hali sɛbɛnni mun tun b'a la a y'o falen dɔn wɛrɛ mun b'a kan mun tun b'a kan n b'o fɔ ye mun donna ka 20 janvier 62 fana n b'o fɔ ye n b'o fɔ ye dɔn n'Ala sɔnna ma donc nin de don fo an k'an ka faso dɔn faso tɛmɛna sira min fɛ an k'a fɔ faso dɔn ye k'a dɔn an fana tɛ jamana gansan ye an tun ye cɛfarin ye an tun tɛ sɔn mais sisan de ɲɛdɔnna bɛ dɔn na ɲɛdɔn an de man ka kan na voilà parce que an ye an ka jamana an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo voilà i ni ce an ma tila fɔlɔ an bɛna tila sisan i ni ce i ni baraji Bakari Kanbɛ